Carmoni. Abadi, Kakana. Abadi, ça va? Non, ça va. C'est une fontaine d'eau. Sama. Wanda tun tara mission de la ne mata sama ni ngoro ko. Allah am da da sa. Ni ala suna ma ikan ne su ko abi na bo. Ba sa ki ba. Ko ko ne ga so bi sa me ese ye mo en. Ah? Ye mo en so. Ko sai ki den ta ma. Ah. Ya. Era punte. Déjà comme il est moins hein? Mais alors son âme il canne que tu vois ben na bo. Ya, il bila ba yo fallu re de. Tu ta la tu. Tu te faire ça. Allah fait ça manda na de. Ni mo kai. Ni de ci mo ni wo yo bu ma. Ah? Yoro mai. Sans problème. Hakuna jikini baji na bo. Jama. Ana ben na o ta ti na. Ted na o. Sun fa ni gora, gora tu ba na yi. Adai ga glan ani tantilala. Sukuna. Ha? Allahu akbar. Bismillah min ashaitanir rajim. Oh, Allahu akbar. Bebe se zura fola al sel fana masi. Karamni, ne fla menendo ne fa. Ha? Fen mege kuma chama. Ya, sukuna. Karamni, edu mena e ma fen fune wala. Tantilala de ko ne kana fiena. Abtoka bomo ani bomoni ani pegu beni. Abtoko sangalina. Ah, pourtant ni kuma de tien. To de atonga du kono na fam bekele me bo mon frère al dabana ni bolongono na. Non, nyabala Karamni, ikane ka sunu ko. Ate black cinema kono to ko bi bemba san. Ya ma bibe. Ali tale ga voyage la ke. Apno shi sone. Hey! Atuti note bien son ti mono. Fune ka sokona ya. Che ora fune ka sokona ya. Oh!
An b'aw bolo n'aw yera yɔrɔ bɛ ma se ka bɔ ekɔli i bɛ mun de ta i bɛ to ka min sara d'accord ne ko la e su sara bɔ yɔrɔ waati min na ne ka furu tɔ ma jan bilen ne na ko yɛrɛ de ma la mais n bɛ fɛn d'a kan a ye ko jɔ yɛrɛ da ka furu sɔrɔ bon je pense que toi-même ni deni nana cogo dɔ la o nana mais non o mɛnni o tun tɛ ne yɛrɛ nɔ ye parce que n bɛ se k'a fɔ sisan n'a ban waati la a ko ne tɛ ne yɛrɛ la ne bɛ deli lamɛn ne tɛ fali la n'i y'a ye hali a mɛnna san duuru ni bangebagaw de nɔ don. Ni da waati dɔ i tɛ n ma wa. E cɛkɔrɔba n'an a b'i ɲɛsira la. I da dun wa ma la. I da waati dɔ ka fɔ ko a kun ten ka bari la dɛ ka kabila la dɛ. I ka sokɔnɔna la mara fɔlɔ i ka sɔrɔ ka n'i da don kɛnɛma mɔgɔw t'a la ayi ne tɛ nin mɔgɔba sugu la nin cɛkɔrɔba n'a y'o yɛrɛ bonya de. E ko a kun ta. E bɛ ne bila an bɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la. I kelen bi yan kun ya kun ta yɛrɛ. N'i bɛ se ko dilan i bɛ sigi bari kɔnɔ furu tɛ dilan bari kɔnɔ a bɛ dilan so kɔnɔ de. n'a mɔgɔ i bɛ t'i ka sokɔnɔna dilan bari kɔnɔ a tɛ jɛri dɛ. I da bɔ la n'a sigi ayi ne de muso faso la yɛrɛ an ka taa an ka taa. Barman. Mɔgɔ bɛ sɔrɔ k'a b'a da don mɔgɔ ka bi la an bɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la. I ka bɔsɔn sɔngɔ bolo. Non, an ka taa i ka fɔ mɔgɔ min tɛ n'a ma da la i tɛ fɛ ka cɛkɔrɔba ɲini ɲɛ.
Lala. Lala. Mais depuis combien de temps Bala qui voulait d'aller me secourir? Vraiment, il n'y a rien de taire. Et comment dit? Ouais, bon, bon, je Bala qui nous a bon. Il est à la télé, mais ben dans mon mère posé très bien au lit bonbon. Est-ce que tu nous dis que ça va bitiguer na wata ka sanga dima? Mais c'est ça ha gagné. Ngana wala ni ñu ronfla de ya mea. Ot mané bo mon fer la de ya. Bon mon fer la. Na mana fam be bon mon frère.